Folini tanni ambe olase Mali actif le baga bela jelema Mali kono Mali koka abalmake El Bashir Cham Mali actif bi février kalo kile duru ni anka journal de fête d'hiver ni atako foloye journal de fête d'hiver mi be kuma kosobe anga dogokun konna la wala cejugu kebaga munum nera zomba kulo ma fala jugu nyam ni ma fem mi bagaw ani afire bagaw anga findigla kaw uye cesiri mi ke wala saka saka lakana sabati anga dugu konna la amina masala odeka sibiri sibiri Mali actu kan wala saka jamga na nyanamaya ani ambalmake be nyogombulo ni dogo ko Isaka Kulibali dogo ko bamanande do rego ko jugu kelebaga Isaka inisu amba nisu Bashir aywa Isaka anga pala mono bi mune be ibolo ka ala se anflebagaw ma bi aywa Bashir comme ya fo chukamna amena ake dogokun kono sien kelen na nye wati munu soro fo ka ngo nyefo mo ye folo parce que ere koko obe installation baw la folo amatlo lu la folo yani émission ni ere ka se ka post studio kono kata kene mana la ko am se ka ke wati bela jele na am se ka ke aka enregistrer ka ke am se ka ta direct fana la vraiment oui hakil nata nyuma bay parce que Bashir ni mena ni lakana kele lisra do ye jamana ni ngono obe ka jamana inje kwa apeka jamana ni je sabula polisu ere munu ere be lakana kuna ere wakati ni na ngame lakana intérieurement olu yɛrɛ y'a fɔ ko police de proximité kɔrɔ wɛrɛ t'o la ko police ka gɛrɛ au moins a population na o bɛ ka minnu lakana a ka gɛrɛ olu la ni y'a sira dɔ ye filɛ k'o sira dɔ de ta o de ye chaque fois ko minnu n'olu kɛra jamana kɔnɔ an ka se ko olu lakale maaw ye vraiment an bɛ o foli di i ma k'a fɔ bi an bɛna an da don sujet belebeleba fila la n hakili sujet fɔlɔ o ye commissariat du 4e arrondissement ye ɲakila cɛ min bilala ye n'o ye commissaire Modibo Traoré n'o b'a fɔ ma ko Van commissaire kura don ɲakila sifinaka don ɲakila a tulo bɛ na maa min don a dɔnnenba don polisi yɛrɛ hukumu kɔnɔna la ni a y'a ka kalan fana bɛɛ lajɛlen kɛ a segu ka fana don Van ni a tun bɛ commissariat la kɔrɔlen 4e arrondissement nin na a ye adjoint fila kɛ a kɛra Sangare o ka adjoint ye ka tila ka kɛ Kebe n'o o kɛra aéroport directeur ye nin wagati nin na a kɛra olu fila bɛɛ ka commissaire ye adjoint ye u ka commissaire adjoint ye donc u nana ale de confirmer 14e na ale Van de sigilen bɛ donc a b'a dɔn yɔrɔ de la parce que baara o baara n'a kɛra yen n b'a f'i ɲɛna nin cɛ in a nɔ bɛ a baaraw la minɛni o minɛli kɛra 4e arrondissement fɛ k'a daminɛ Kebe ka wagati Sangare ka wagati nin cɛ in a sen bɛ nin bɛɛ la a ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ donc an b'o foli di commissaire principal Van ma n hakili la ni a tulo b'a an na a y'i bolo da Mercedes suɲɛnaw kan Bashir n bɛ min f'i ɲɛna Mercedes suɲɛ ni a ɲɔ ɲɛna nin wagati nin kɔnɔna la fo maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka 4e arrondissement kelen tɛ k'a daminɛ premier la fo ka taa se 17e arrondissement ma plainte damakasi donnen don a bɛɛ la k'a fɔ mobili suɲɛ et puis Mercedes surtout Mercedes parce que n'u ye Mercedes suɲɛ dɔrɔn u b'a sasi numéro bɔ a kan u b'a moteur bɔ a kan il paraît que ale moteur nin ko fɛn dɔ bɛ dugumana la ale démonter ka teli n'i ka Mercedes kɔni tilali la dɔrɔn n b'a f'i ɲɛna Bashir i t'a ye bilen u b'a soma yɛlɛma k'a lase i ma a bɛna tɛmɛ e yɛrɛ la e yɛrɛ b'a fɔ ko nin ye 180 i yɛrɛ bɛ fili a ma donc Bashir o kuma in de ganna parce que ko caman bɛ ka kɛ lakanabaw n'a bɛ fɔ olu ma ko unité sécuritaire Bamako peut-être an kunnafonidilaw t'a kalama mais plainte minnu b'u bolo yen olu yɛrɛ b'a dɔn a plaintew cayara yen yɔrɔw la parce que kɔrɔlen mɔgɔw tun bɛ moto suɲɛ de dɔn voilà ko mobili sen naani surtout Mercedes an ye kuma min fana mɛn ko Mercedes dilanni dabila la 190 in dilanni dabila la donc 190 kɔrɔlen fɛn fɛn bɛ yen sisan valeur de bɛ ka don olu la a pièces voilà bila mobiliw tɛ donc a pièces fana u sɔrɔ ka di wa fana mɔgɔw fana minnu b'a dɔn u bɛ s'a dilanni na kojugu wa i ye Mercedes 190 sɔgɔ cogo cogo la mɔgɔ bɛ sɔrɔ min b'a dayɛlɛ donc o fana o technique bɛɛ b'u bolo donc u dɔn ko fɛn kɔrɔ don donc o de kɛlen bɛ ka a suɲɛni yɛrɛ wara o waralen komi n y'a ɲɛf'i ɲɛna cogoya min na an ka lakanabaw ka yɔrɔw la n'o ye unité sécuritaire commissariat ye damakasi donna a bɛɛ la plainte tun b'a yɔrɔ bɛɛ la n hakili la komi bɛɛ lajɛlen bɛ to ka ɲɔgɔn ye tarata don o tarata don chaque mardi commissaire ninnu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ye DRPM na donc u bɛ to ka kumaw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ n hakili la bɛɛ lajɛlen wulila k'u ka wulikajɔw sabati sisan wala k'u b'u bolo da nin kan mais kuma fɔra Van ɲɛna Van fana y'a ka wulikajɔw kɛ komi maa min fana don a sɔmi ka jan kojugu wa maa min fana don ale imprégnélen don sisan an bɛ wagati min na n'o ye technologie ye ka ɲinini kɛ ni téléphone ni internet voilà sifinaka don donc a b'o olu dɔn kosɛbɛ donc a y'o wulikajɔ dɔ de kɛ ka sabati walasa a bɛ se k'i bolo da ninnu kan a tora o wulikajɔ de la dɔ taara ka taa damakasi don
ka taa plainte dɔ don 4e arrondissement yɛrɛ la n'o ye Sulemani Keyita ye Boucher kun don o bɛ bɔ quartier Mali la o taara ka t'i dama kasi ko ale ka Mercedes fana jɔlen a ka da la k'u taara k'o ta o y'a sɔrɔ u ma tila yɛrɛ Mercedes kow la o dun y'a sɔrɔ Bashir fan bɛɛ kelen don Mercedes suɲɛ semaine kelen kɔnɔ Mercedes 6 o suɲɛna semaine kelen dɔgɔkun kelen donc 7 jours kɔnɔna la o kɛra Bamakɔ kɔnɔ comme i y'a ɲɛfɔ cogoya min na Mercedes yɛrɛ suɲɛni ka ca bi ka tɛmɛ Jakarta kan a ka teli ni Jakarta ta ye donc mɔgɔw k'u kɔlɔsi yen yɔrɔ la donc o taara ka taa plainte don Vani ka yɔrɔ la Vani ko a ko sisan k'a kɛra ɲɛdɔnna ye ko il faut k'olu ka wuli de sisan ka taa ka t'u bolo da nin tigi kan donc u ye wulikajɔw de kɛ sa a ye ɲininiw ni fɛnw de daminɛ sa Mercedes kunda garage kunda Mercedes 190 hali n'u ye min ye dugu kɔnɔ k'a ka réseau bɛɛ activé donc ka taa ka t'i bolo da nin cɛ in kan ka taa sɔrɔ Mercedes 7 ani Toyota basi 1 mɔgɔ dɔw yɛrɛ ko Mercedes 10 ani dɔw ko ko 10 dɔw ko ko 11 parce que an ye kunnafoni sɔrɔ waati min na o y'a sɔrɔ Mercedes 7 ani Toyota basi 1 Vani y'i bolo da o kan cɛ bolo cɛ in minɛnen kɔfɛ a y'a minɛ ni technique min ye a fɔra ko an kana to ka polisiw ka technique fɔ voilà walasa vraiment gundo ka ɲi ko bɛɛ la zo ninnu u kana na sɔmi u ka kow yɛlɛma bon vraiment donc an b'an pan yɔrɔ kunna a kɔni a ye wulikajɔw sabati n'o ye commissaire Vani ye le commissaire principal du 4e arrondissement donc a taara i bolo da cɛ kan ka Mercedes 7 anw ye kunnafoni sɔrɔ wagati min na mais kunnafoni fana bɛ balo Bashir donc o kɔfɛ an y'a mɛn ko Mercedes taara fo Mercedes 10 na min sɔrɔla ale cɛ kelen bolo sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la donc a yɛrɛ tilala ka dɔ wɛrɛw fɔ an ye o kumaw mɛn bon Bashir dɔw fana minɛna ɲakila u tilala ka kabako ko de ye Mercedes ninnu na u mana Mercedes min n'u y'o numéro lajɛ i bɛ taa sɔrɔ o numéro o ni sasi numéro tɛ kelen ye ou bien i bɛ taa sɔrɔ sasi numéro b'a la mais plaque o numéro t'a la sabula a bɛ yɛlɛma Mercedes ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka Bashir plaque bɔ k'o don Mercedes dɔw la ainsi de suite donc a y'o kɛ ka Mercedes yɛrɛ n'a b'ale bolo kaban dɔrɔn a soma yɛlɛmalen don dɔw peinture fana falenlen don o bɛ na ni an ye Bashir a kɔni a y'i bolo da o kan mɔgɔ minnu fana n'olu ka Mercedes fana suɲɛna a ye welewele kan dakan bila don min na arrondissement fara jama de la tewu 4e arrondissement fara jama la bɛɛ nana ne ka Mercedes a yɛrɛ kɛra kabako ko ye Vani bolo Vani ko nin bɛɛ de ka Mercedes suɲɛna minnu ye plainte don min m'a don o bɛɛ de taara ka taa lajɛ sabula o y'a sɔrɔ numéro ninnu ma bila mais kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ directeur national de la police o ye Mercedes dɔw numéro bɔ k'o yira ni maa minnu ka Mercedes suɲɛnen don mais an bɛ welewele dakan di mɔgɔ minnu ma n'o o ye minnu bɛ u ka mobiliw jɔ u ka daw la ka don sokɔnɔnaw la surtout ka si da la moi je pense que o ko ninnu kan ka dabila Bamakɔ kɔnɔ bi surtout mobile modèle dɔw fana bɛ yan olu bɛ ka caya i n'a fɔ Yaris ninnu ni fɛnw u kana na don a suɲɛni na mais mobile kɔni ka ɲi min na kɔni a ka taa jɔ yɔrɔ la parkingu na parce que i bɛ taa sɔrɔ quartier o quartier la mɔgɔw bɛ to ka mobile jɔ yɔrɔ dɔ la u bɛ tagama ka n'u ka sen na ni garage tɛ mɔgɔ minnu ka so voilà ou bien ka gardien dɔw sara aw ka carré yɛrɛ kɔnɔna la mobile bɛ yen u ka i jɔ ka mobile ninnu k'u bɛɛ garder yanni aw yɛrɛ bɛ wuli ne hakili o de ka ɲi a ko la o de ka fisa kosɛbɛ parce que million don bolimafɛn na wa tila ka suɲɛ ten cɛ effectivement parce que olu y'a kalifa dɔ la sigida la a bɛ kɛ sababu ye u bɛ baara fana créer sigida la voilà bolifɛn bɛ lakana voilà fɛnɛ bɛ a ka denbaya dahirimɛ fana voilà sigida la donc mɔgɔ minnu kɔni ka Mercedes kɔni yira olu ko olu lafiyara vraiment olu ye foli di commissaire Van a n'a ka cɛ dɔw olu kɛra garisɛgɛ dumantigiw ye donc u ye foli di o ma mais Van ko ɲinini ma ban hali bi parce que fo bolo ka da tugunu maa wɛrɛw bɛ se ka kɛ nin ko in kɔnɔna la parce que n'i y'a jateminɛ Mercedes in de ko ka nɔgɔn ka tɛmɛ mobiliw caman kan bi et puis ale de bɛ mɛn yan et puis ale de fana a bɛ komi k'ale ye yan mobiliw ye o de kama a kɛra taxiw ni fɛnw ye an bolo yan donc Vani ko résidence b'a la voilà ka tɛmɛ mobili caman kan commissaire Vani ko k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ale tɛna na dan o ma hali bi a b'a ka ɲininiw na fan fɛ walasa a bɛ se ka t'i bolo da mɔgɔ wɛrɛw kan cogo min na amina yarabi ayiwa o de tun y'an ka sujet fɔlɔ ye rapidement Bashir an bɛ don sujet filanan kɔnɔ yan'an ka don sujet filanan kɔnɔ ko dɔ kɛra dɔgɔkun nin kɔnɔna la Bashir f'an k'an da don o la o de ye mutation ye mutation tɛ dɔwɛrɛ ye o ye yɛlɛmaliw dɔrɔn de ye wala ka dɔ bɔ yɔrɔ dɔ la ka t'o bila yɔrɔ dɔ la o kɛra an ka lakanabaw n'o y'an ka polisiw ye a kɛra u ka yɔrɔ la ɲakila commissaires ta bɔlen zen ta kɛra officiers ani techniciens ni n ko techniciens chauffeurs bɛ o la secrétaires bɛ o la ɲakila nin wagati nin na DG de la police semaine yɛrɛ kɔnɔna la donc yɛlɛmabaw kɛra yɔrɔw la
mais ani degun caman nana sabula Bamako commissariat bɛɛ tɛ kelen ye Bashir a bɛɛ tɛ kelen ye commissariat dɔw bɛ yen olu ka baaraw ka ca ka tɛmɛ commissariat dɔw kan i n'a fɔ an bɛna misali ta commissariat commune 2 la n'i ye jateminɛ kɛ troisième ni premier n'i ye jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ sɔrɔda wɔɔrɔ Bamako sɔrɔda belebelew o ye arrondissement filaw ye olu de bɛ an ka sugufiyɛw bɛ yen an ka industries bɛ yen vraiment ni zone industrielle ni fɛnw jateminɛ olu bɛɛ bɛ nin quartier in fila de ni commissariat in fila ni ɲɔgɔn cɛ donc olu ka kow kan ka lajɛ mais ni ko a ko ma bɛn dɔɔni mɔgɔ dɔw ma parce que anw ka ɲinini taara bɔ a kan o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko anw b'a fɔ ko baara min kɛra k'o ma ɲɛ ayi an ka ɲinini kɔni taara bɔ a kan k'a ye k'a fɔ vraiment u tun kan k'u miiri o yɔrɔw la k'a fɔ ko yɔrɔ dɔw bɛ yen olu mago bɛ officier la officier tɛ dɔwɛrɛ ye officier ye de min bɛ se ka bila ni commissaire tɛ yen wa fana olu de bɛ se ka tugu unité d'enquête nɔfɛ olu de bɛ se ka tugu fana hali patrouille nɔfɛ officier kelen o de bɛ tugu o nɔfɛ parce que ale ye sariya mɔgɔ ye ale bɛ se ka denmisɛnnin ninnu bilasira minnu don tuma ni no policiya la ani denmisɛnnin minnu vraiment no olu bɛ ka garadi ta donc fo officier kelen ka bila u ɲɛfɛ pour que baara ka kɛ sariya kɔnɔna la bon an y'a jateminɛ k'a fɔ ko arrondissement dɔw la tiɲɛ yɛrɛ la officier tigɛra ka bɔ olu ka officier caman ma di olu ma sabula olu mago bɛ officier caman na n'i ye 3e arrondissement yɛrɛ jateminɛ 3e arrondissement nin tellement a ko ka bon hali officier tan tɛ 3e arrondissement bɔ mais an ye nin mutation ni jateminɛ k'a ye k'a fɔ ko vraiment u ye degunba don 3e arrondissement ka baaraw kɔnɔna la bon ni degun dun donna 3e arrondissement ka baaraw kɔnɔna la quartier fɔlɔfɔlɔw don quartier min fana don kojugu yɛrɛ a jubaju yɛrɛ i bɛ se k'a fɔ k'an bɛ se ka tali kɛ olu la parce que suguba kɔnɔna bɛ yen mɔgɔ mɔgɔ ni fɛnjugu ni fɛnw suyɛna ani ɲɛnamini fɛn ninnu i bɛ taa sɔrɔ a feere yɔrɔ ye o yɔrɔ ninnu ye donc vraiment u tun kan ka yen yɔrɔw lajɛ ani premier arrondissement fana u tun kan ka yen yɔrɔw lajɛ ani ka taa fo 6e arrondissement ninnu fanfɛla la ani 12e arrondissement surtout parce que olu ye quartier kuraw ye bon n filɛ ka quartier belebeleba fila min arrondissement commissariat arrondissement bɛ commune quartier non quartier fɔlɔ quartier ninnu quartier kɔrɔ ninnu i b'a dɔn 3e Bagadaji Ɲarela Bozola suguba kɔnɔna o ye premier ani 3e ye ɲakila olu de tun kan ka fara ɲɔgɔn kan et puis officiers tun kan ka caya ɲɛ min fɔ ɲɛna walasa au moins olu bɛ se ka wuli k'u ka baara kɛ parce que olu ni fɛn fɛn n'a tilala yen na ni yen ma lajɛ parce que quartier fɔlɔ ninnu olu sigida de don u sigilen bɛ olu tɛ bouger dɛ quartier kɔrɔw don donc u sigilen bɛ dubaw de bɛ yen wa fana i bɛ alimamibaw fana bɛ sɔrɔ o quartierw kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ fana dugutigilakaw don dugulenw quartierw don donc olu tɛ bɔ voilà olu tɛ bɔ place la donc olu bɛ yen donc olu ka kow kan ka lajɛ ni ka taa kɔfɛ quartier ninnu na minnu na ni e ye sɔrɔ kɛ e bɛ taa so jɔ Fɔnbabugu ninnu ni fɛnw na donc e bɛ bɔ ACI la donc e bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ Fɔnbabugu la bon olu ka kow ni quartier kɔrɔba ninnu ka kow tɛ kelen ye parce que quartier kɔrɔba ninnu dubaw don wa olu degelen don ɲɔgɔn na wa bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ɲakila u tun kan ka o lajɛ u ka mutation ninnu kɔnɔna la k'a lajɛ k'a fɔ quartier dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la olu ka fɛnw kan ka dɔgɔya mais quartier dɔw bɛ yen tiɲɛ na u kan k'u ɲɛsin o ma et puis u k'a to fana n'u bɛ yɛlɛmali nin kɛ n'o ye mutation ye Bashir u ka arrondissement yɛrɛ de k'u ka mutation ko kuma u mago bɛ fɛn min na u yɛrɛ ka o fɔ olu bɛ se k'u bɛ se k'u ka besoin fɔ u ka DR ye n'o y'u ka directeur régional ye directeur régional bɛ sɔrɔ ka yɛlɛ ni o ye ka taa k'o ɲɛfɔ directeur général ye bon vraiment n'o kɛra ni laɲini dɔw n'o ma sabati i yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko vraiment ko e dun ye ninnu ɲini ninnu ma d'i ma mais an ma o si jateminɛ nin ko in na an kɔni y'a jateminɛ dɔrɔn ni lakanaba minnu n'o ye san 5 ou bien n'o ye san 4 sɔrɔ yɔrɔ la o b'o cɛ ka bɔ yen u bɛ taa n'o ye ka t'o bila yɔrɔ wɛrɛ la i bɛ kɛ dunan ye et puis fana o tatɔla fana olu de k'o nɔrɔbila ayi u t'o nɔrɔbila dɛ u bɛ fɛn wɛrɛ bila ka na o place la min tɛ o ye n'i ye chef BR labɔ yen i bɛ chef BR dɔ ɲini i bɛ na o bila o place la n'i ye chef RG labɔ yen i bɛ dɔ ɲini i bɛ na o bila n'i ye officier 5 bɔ yɔrɔ min na i bɛ officier 5 di ye
An k'a fɔ ko problème kelen fɛn mun nana aéroport la. Voilà ka administration de vague kɛ. Merci. Alors que million kun donna police la k'u former. Voilà, merci. Ni aéroport baara ye. Voilà. Bon ni olu bon na ni mɔgɔ ye maintenant. Voilà. Baara kɛ cogo dɔ. Bon, est-ce que efficacité bɛ a la? Est-ce que efficacité bɛ a la? Bon, a bɛɛ bɛ tali kɛ an ka texte ninnu kan. Ne yɛrɛ bɛna n dama kasi don dɔ fɛn ye Buguna ye. Vraiment n'a bɛ se ka na walasa an ka se ka kuma i ka plateau sanfɛ. Vraiment a k'i da don a ko la k'a lajɛ a texte ninnu kan ka a yɔrɔw lajɛ. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la mutation kow la. Parce que u ka mɔgɔ dɔw fana bɔ yɔrɔ jateminɛ an y'a ye mutation nin fana kɔnɔna la tuguni. Fɛn dɔw bɛ yen policiers dɔw bɛ yen technicien foyi tɛ yen. O ye chauffeur tɔ a policiers dɔw la. A policiers dɔw yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ secrétaire tɛ yen. Parce que tellement u ye mutation kɛ donc u bɛ mɔgɔ wɛrɛw bila ka na. Donc olu tigi dɔ bɛ n'u yɛrɛ kɛ sisan secrétaire ye ka sɔrɔ olu bɛ kɛ kalanden kura ye a yɔrɔw la. Bon vraiment an y'a jateminɛ fana k'a ye k'a fɔ dɔw fana seginna ka taa yɔrɔ la minnu bɔra o yɔrɔ la kɔrɔlen. I n'a fɔ sisan mɔgɔ minnu mana bɔ centre la ko olu nana Bamakɔ n'i tilala k'olu lasegin centre la tuguni a komi k'i ma foyi kɛ bon an y'olu bɛɛ jateminɛ k'a fɔ est-ce que olu tɛ degun ye a kɔnɔna la mais nin bɛɛ ye faamuyali de kan ka kɛ a kɔnɔna la k'a fɔ ko lakana si tɛ se ka sabati Mali kɔnɔna la ni commissaires tɛ parce que olu de b'u ka unités kunna olu de b'a dɔn fana u ka quartier bɛ cogoya min na don o don olu ni population de bɛ ɲɔgɔn na olu de fana b'a dɔn fana k'a fɔ k'u ka kojugu walekɛla ninnu u bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ nin na olu de fana b'a dɔn fana k'a fɔ u mago bɛ mɔgɔ hakɛ jumɛn na walasa u bɛ se k'u ka lakana baara kɛ cogoya min na commissaires kelen dɔrɔn de b'o dɔn donc olu de kan ka ɲininka olu de kan ka kɛ a bɛɛ lajɛlen ye yanni kuma bɛ se DG ma DG kɔni b'i sigi de k'olu ka kumaw de lamɛn sabula olu de b'a la ni min ma résultat kɛ i bɛ se k'o tigi ɲininka kɛ ni ɲɛ b'a la a tigi tɛ ka résultat kɛ fɛn dɔw bɛ ka kɛ a ka quartier la minnu ma bɛn a i b'a fɔ i ka fɛn ɲɛna DR ɲɛna directeur régional ɲɛna a k'o tigi interpeller a k'a ɲininka mun ko de b'i la ou bien mun de kɛra pour que vraiment u bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Parce que mutation yɛrɛ bɛ se mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ commissaire yɛrɛ. O bɛ se commissaire yɛrɛ de kan. Parce que ni ɲɛnama t'e bolo so bɛ min na n'o t'i bolo. Merci. A fɔ k'i tɛ baara la mɔgɔ de t'i bolo. O dɛsɛ b'i la quoi. Donc an y'o ye nin dɔgɔkun nin kɔnɔna la vraiment a nana ni degun caman ye commissariat caman ma an tɛna an da don commissariat ko kumaw commissariat dɔw la mais an yɛrɛ ka ɲininiw de taara bɔ ni nin ye Bachir. En tout cas an b'a jigiya k'a fɔ ko kojugu kɛlɛbaga a ye min fɔ sisan polisi ɲɛmɔgɔw siyaso u y'a mɛn ka ɲa u bɛna tali kɛ a la kosɛbɛ parce que tuma la gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ i bɛ jɔ maa dɔw la i b'a sɔrɔ solution ɲɛnama b'olu bolo pour que ka se ka na ni lafiya ye cogo min na donc an b'a jigiya k'a fɔ u ye faamuyali sɔrɔ wa u bɛna baara kɛ ni o ladilikan fana ye kojugu kɛlɛbaga o sujet filanan ye jumɛn ye. Ayiwa bon n'an bɔra yen Bachir rapidement an bɛ don sujet filanan kɔnɔ o kɛra 14e arrondissement na ACI yɛrɛ kɔnɔna la i yɛrɛ ka quartier la yan komi an bɛ ACI kɔnɔ bi k'a ye k'a fɔ cɛ dɔ minɛna ale cɛ in bon u ko n'an ko k'an kana a ka baara fɔ sinon a bɛ baara min kɛ kalan baara don mais anw tɛ k'a kɛ i n'a fɔ ko an bɛ mɛtiriw lagosili la o tɛ voilà mɔgɔ jugu bɛ fɛn bɛɛ la a bɛ an yɛrɛ kunda an ka journalistes a bɛ dɔgɔtɔrɔ kunda a bɛ lakanabara kunda a bɛ commerçant kunda a bɛ fan bɛɛ ɲakila o ko tɛ mais ni ko école maîtrise kun don ale bɛ comptes de dayɛlɛ mɔgɔbaw tɔgɔ la mɔgɔ minnu dɔnnen don donc n'a ye compte dayɛlɛ olu tɔgɔ la sisan donc a b'i yɛrɛ kɛ olu ye donc a yɛrɛ b'a ka kojugu wale ninnu kɛ o kɔnɔna la ayiwa a taara i yɛrɛ kɛ an ka maaba dɔ ye a y'i yɛrɛ kɛ Mayimuna Hayidara ye bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn Mayimuna Hayidara musoba don muso dɔnnenba fana don ɲakila a ye dɛmɛ don an ka artistes caman fana ma. Mais Mayimuna bɛ bɔ min? Mayimuna n t'a ka quartier dɔn mais Mayimuna ni kun furulen bɛ Côte d'Ivoire a kun furulen don Côte d'Ivoire a kun furulen bɛ Isaka Ouattara n'u b'a fɔ ma ko Wantawo force nouvelle o kun muso don ɲakila foyi ma ni a cɛ fara fo ala nana n'a ka n'a ye an bɛ dugawu kɛ Mayimuna Hayidara cɛ ye ala ka hinɛ ala Wantawo depuis o kɛra Mayimuna Ouattara a nana Mayimuna Hayidara a nana a faso kɔnɔ a nana Mali la ɲakila mɔgɔ dɔnnenba don mɔgɔ min fana don vraiment a bolo labilalen fana ba don a bɛ dɛmɛ kɛ kosɛbɛ a bɛ dɛmɛba de kɛ mɔgɔw ye vraiment a taara i yɛrɛ kɛ o Mayimuna nin de ye k'a ka kojugu wale ninnu kɛ o kɔnɔna la mais Mayimuna yɛrɛ sen foyi tɛ nin na ɲakila an ye ɲininiw kɛ fo ka taa bɔ a kalama fɛn minnu kɛra nin ko in kɔnɔna la nin cɛ in ni ale ye l'école maître ye a bɛ Mayimuna ka profil de ta ko Mayimuna ka di mɔgɔw ye awɔ i mana a ye yɛrɛ vraiment i b'a fɔ ko i b'a ŋaniya n'i yɛrɛ ye
ɔ ɲakila a b'o de ta ka musow ɲini ni o ye a b'a fɔ musow ɲɛna Maimuna Haidara de don e ka ko bɛ cogo di yala e bɛ mun baara kɛ yala ne ye e ye vraiment e ka ko bonya n'an bolo a b'i to o la a b'a fɔ ko wayi bon ne bɛ fɛ ke i ni cɛ dɔ bila contact la ni cɛ nin wariba b'a kun a bɛ ta mais a bɛ ale yɛrɛ de ale yɛrɛ de b'i ko ye sisan sa o la a bɛ sɔrɔ ka na ni o sira ye donc a bɛ kɛ i b'a fɔ ko e ni Maimuna de bɛ kuma la donc maintenant cɛ bɛ sɔrɔ ka na ka rendez-vous ni fɛn di e ma donc a bɛ wariw proposer e ye dɔw yɛrɛ a bɛ wariw yɛrɛ minɛ o la Maimuna yɛrɛ tɔgɔ la parce que o camanba fana fɔra an ɲɛna kɔsa in na donc n'a y'i yɛrɛ k'o ye n'a a taara n'i ye a bɛ rendez-vous d'i ma yɔrɔw la yɔrɔ minnu ka d'a yɛrɛ ye n'o ye Bamakɔ hôteliw ye a se kɔnɔna yɛrɛ ko hôtel caman b'a la donc n'a taara ni i ye yen a ka nangarabaya mana s'i la ni o y'a ka filow ye n'o ser'i la donc a bɛ tɛmɛ ni i ye a b'a mago dilan i la o kɔfɛ voilà ko ka fari foni e de ye fari foni fɔ dɛ est-ce que o bɛ mɔgɔ fari foni dɛ ne kɔni ye mɔgɔ ye k'a kɛ n'i tilala i bɛ nimisa de ne ma fari foni yɔrɔ dɔ dɛ donc a b'i kɛ n'o ye n'a y'i da n'o ye sa n'a tilal'o la o y'a sɔrɔ a ye wari dɔw proposer o ye 500 000 tuma dɔ la fo 1 million a bɛ wuli ka tunu o tigi la n'a tunu n'o tigi la sa a bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini tuguni donc a ye nin de kɛ maa caman na bɔlɔlɔ sanfɛ de telle sorte que musow yɛrɛ ye maloya bolo maa caman ma sɔn ka i yɛrɛ yira u bɛ maloya k'a kuma fɔ mais Bashir an kɛlen ka nin bila bɔlɔlɔ sanfɛ muso dama min y'an wele an yɛrɛ t'a da dɔn olu ye victime ye dɔw ko olu tɔgɔ kana fɔ tiɲɛ na vraiment a ko kɔni a bɛ Bamakɔ a mɛnna wa an yɛrɛ bɔra min kalama o de tun y'a ye k'a fɔ ko nin cɛ in ko a bɛ nin na ko depuis 2019 donc 2019 fo kana se 2022 ma a minɛli min kɛra nin waati nin na n'i y'a jateminɛ a ye min k'a la a bɛ san 3 bɔ a san 3 kɔnɔna la muso dama jumɛn n'o binna nin ka jɔ kɔnɔ vraiment an tɛ o si dɔn mais muso kelen kɔni y'a bɔ a yɛrɛ la k'an wele kunun awɔ ta ma kun a fɛ o y'an wele kunun k'a fɔ a tun bɛ k'a ɲɛsin ale ma fo ale n'a kun bɛnna 1,000,000 na a tun bɛ fɛ ka rendez-vous yɛrɛ d'a ma mais a m'o kelen sɔrɔ o yɛrɛ ye témoignage kɛ ɲakila u y'u bolo d'a kan cogo di parce que an lamɛnjɛkulu bɛna o ɲininkali kɛ bolo dara a kan cogo di a bɔra a kalama k'a fɔ cogo di ko ale de bɛ k'i yɛrɛ kɛ Mariamu Haidara ye munna Mariamu Haidara yɛrɛ tɛ ɲakila maa caman bɛ yen olu bɛ sɔn k'o ɲininkali kɛ an na mais an bɛna o jaabi di aw ma k'a fɔ a y'a kɛ muso dɔ de la o muso ni a ma kun o fɛ o y'a ye k'a fɔ vraiment tuma min na ale n'ale bɛ kuma la o b'a sɔrɔ ani mɔgɔ caman fana bɛ contact la donc o muso kɔni y'a yɛrɛ ye sa k'a fɔ ko n'i y'a ye nin sera ka nin kɛ ne na ayiwa i bɛ taa sɔrɔ a ye nin kɛ nin mɔgɔ bɛɛ la donc o muso de wulila ka t'i dama kasi 14e arrondissement na ni o ye aw yɛrɛ ka polisiso ye ACI kɔnɔna la yan ka taa ɲɛfɔ o ɲɛna ko dɔ kɛlen don ka dɔ profil bɛ dɔ kɛlen bɛ k'i ka profil kɛ Mariamu a yɛrɛ m'a fɔ ko fo profil dɛ parce que n'i y'ale yɛrɛ ɲininka ale hakilila ko Mayi don ale hakilila ko Mayi Haidara don mais polisiw de nana yira a la sisan k'a fɔ ko n'i ye nin ko ninnu ye tan k'i bɛ taa sɔrɔ ko Mayi Haidara tɛ parce que olu bɛ Mayi Haidara dɔn donc u ka ɲinini kɛ walasa u bɛ se k'u bolo da nin tigi kan comme a bɛ o réseaux sociaux kelen nin o profil minnu b'a bolo n'a b'i yɛrɛ kɛ mɔgɔw ye o de bɛ a bolo u ye fɛɛrɛ de tigɛ a kama 14e arrondissement cɛdenw ye fɛɛrɛ de tigɛ a kama sisan k'u yɛrɛ kɛ muso dɔ ye k'o fana profil fana envoyé a ma a fana y'o accepté a n'olu fana tora kuma la fo olu ye rendez-vous d'a ma yɔrɔ la yɔrɔ min na u bɛ se k'u bolo da u donna a yɛrɛ ka jeu kɔnɔ ka taa a yɛrɛ minɛ donc a bɛ réseaux sociaux min kɛ k'a ka kɛwale jugu ninnu kɛ olu y'o réseaux sociaux kelen de ta an b'o foli di 14e arrondissement cɛdenw ma u y'o kelen de ta k'o segin a yɛrɛ contre la sisan ka taa piège d'a ɲɛ a yɛrɛ wulila ka taa o rendez-vous la polisiw de y'a wele an bɛ nin yɔrɔ in na fo b'a wele téléphone na a yɛrɛ bɛ k'a fɔ awɔ n bɛ nale fo ka n'a jɔ a yɛrɛ bolo farifoni bɛ a taara i jɔ polisiw kɔrɔ donc u ye garaw k'a la donc k'a cɛ ka taa n'a ye 14e arrondissement na bon an ka nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen Bashir an y'a sɔrɔ population de fɛ sinon polisiw ka kunnafoni di a gɛlɛyalen don nin wagati nin na sabula DG de la police ko kunnafoni si kana di n'ale ma yamaruya di donc o de kama an ma se ka taa kunnafoni tɔ lajɛ 14e arrondissement yɛrɛ la fo DG k'a ka autorisation di
mais o yɔrɔ la sani ka tɛmɛ ni affaire dɔrɔn la déjà a ka consigne di na ou bien a kan bɛ ayi a kan bɛ affaire bɛɛ de ma a yɛrɛ a ye lettre circulaire dɔ de kɛ k'a adressé unité sécuritaire bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko maa si kana kunnafoni di ni ale ka yamaruya kɔnɔna tɛ. o tɛ kibaruya duman ye an kunnafoni ɲininaw ma. et pourtant o de bɛ yen mais maaw tɛ k'a faamu o de bɛ yen sabula a ka baara don ale bolo ale ka baara taabolo ye o ye. mais an ye DGw ye minnu tɛmɛna minnu yɛrɛ y'an wele k'a fɔ an ka kunnafoniw cɛri walasa au moins maaw bɛ se ka ladi cogoya min na hakaja a bɛ se ka yira maaw la k'a fɔ ko polisiw bɛ yen olu de kama o fana ye polisi sécurité dɔw ye o ye polisi de proximité ye i n'a fɔ u yɛrɛ bɛ tile ka baara kɛ o fana hukumu fana kɔnɔna la donc an ye DGw ye minnu ko an ma an ka taa an ka baara de kɛ walasa population bɛ bɔ a kalama k'a fɔ u ka lakana bɛ maa minnu bolo u bɛ k'u ka baara kɛ hakaja maaw kana taa fili. Parce que o mɔgɔw tɛ polisiw ka baaraw kɛcogo dɔ tuma dɔw la fana u bɛ se ka bagali dɔ kɛ polisiw ma k'a sɔrɔ u t'a dɔn k'a fɔ ko polisiw awɔ voilà nin bɛɛ ye kunnafonidibaliya ye wa tuma min na fana n'a bɛ kɛ kojugu yɛrɛ ye n'u ye kojugukɛla min minɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila o bilala u y'o ye dugu kɔnɔ ni population y'o ye u b'o kɔ o kan k'o minɛ k'o bugɔ k'o faga u b'a fɔ ko polisiw y'o bila olu tɛ min dɔn polisi tɛ se ka mɔgɔ bila polisi bɛ minɛli de kɛ mais polisi bilali se tɛ polisi ye polisi ka baara bɛ dan n'a tilala nin tigi ye mun kɛ a jogo a ye mun de kɛ a degun jumɛn de sera maaw ma o b'o de kɛ PV ye ko adressé tribunal la n'a sera tribunal la de sa bilali k'a ta k'a don kaso la ani kaso hakɛ jumɛn a kan ka kɛ polisiw tɛ se ka hali o kaso hakɛ di wa ala tɛ fɔ polisiw ɲɛna fana k'a fɔ k'a ye kaso kɛ o tɛ fɔ. o de fɔ ko unité d'enquête voilà o de kama fɔ ko unité d'enquête sɛgɛsɛgɛli dɔrɔn de don fo maaw k'o faamu bon mɔgɔw hakili la fana k'a fɔ ko commissariat kɔnɔna la ko kaso de bɛ kaso tɛ yen garde à vue de don o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko k'i bila an k'i ye quoi parce que a bɛ se ka kɛ ni mago jɔra e la bolo tɛ se ka da e kan donc u b'i minɛ k'i bila garde à vue fana kɔrɔ tɛ i ka don directement fɛn kɔnɔ garde à vue de kɔnɔna la u bɛ se k'i bila bureau yɛrɛ kɔnɔ awɔ a wagati fana la u bɛ se k'i bila u ɲɛkɔrɔ yɛrɛ walasa au moins u ka tila u ka baara la tuma dɔw la u bɛ se k'i garder maa min n'u t'o yɔrɔ dɔn ou bien n'u bolo tɛ se ka maa min sɔrɔ u b'o ladon kaso kɔnɔ u b'o ladon awɔ mais prison tɛ wa a tɛ sɛbɛn i ka CV kan foyi donc n'u ye mɔgɔ min bilalen ye a bɛ k'u kɔnɔ ko polisiw ka baara don mais tuma caman ne yɛrɛ y'o mankan ci ne yɛrɛ ye ko caman kɛ o la walasa k'a yir'u la k'a fɔ polisiw ka baara bɛ dan n'u tilala sɛgɛsɛgɛliw la n'u tilal'u ka gafe in dilanni na n'a bɛ f'o ma ko PV procès verbal n'a dira tribunal ma k'o ye polisi ka baara bannen ye voilà polisi bɛ baara kɛ bɛ taa min kɛ garde à vue la awɔ wagati de bɛ o fana la u bɛ se k'a ɲini procureur de fɛ anw ma tila baara la merci voilà merci donc olu bɛɛ ye kunnafoni di voilà olu bɛɛ ye kunnafoni diw ye bon u ɲinana fana DG kelen ka nin fɛn in ta a ye degun lase commissariat caman ma ne yɛrɛ bɛ se k'o fɔ a ye degunba de lase commissariat caman ma sabula anw tun bɛ kunnafoniw di an tun bɛ kunnafoniw sɔrɔ n'o ye renseignements ye an b'u sɔrɔ an b'u di polisiw caman ma tuma dɔw la fana an bɛ se ka sɔmi ko dɔw la parce que an ka groupe kojugu kɛlɛba bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an sigilen bɛ Mali fan 12 bɛɛ lajɛlen fɛ souvent kunnafoni dɔw bɛ di an ma an bɛ polisiw wele ka kunnafoniw d'u ma souvent an bɛ participer enquêtes yɛrɛ la opération funufunu n'o ye tourbillon ye o ma dogo maa la voilà an bɛ Tongoda fo Ɲakila nin wagati nin na a b'a ka kalan na fɔlɔ a ma tila a ka kalan na Ɲakila an ye min kɛ o la bɛɛ lajɛlen ye o dɔn e yɛrɛ Bashir i ye wuli ka jɔ camanba sabati a la an ye funufunu na an ye merci voilà i ko ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ an funufunu bɛ wuli i kɛra o seere ye funufunu bɛ wuli ka tugu an nɔfɛ o b'a sɔrɔ an bɛ Tongoda n'a ka cɛdenw kɔ an bɛ ka ɲɛnaminifɛn feerela ninnu a n'a tala ninnu an bɛ kɛ u kɛlɛ u ye yɔrɔ bila pewu délégance yɛrɛ ani barakaji yɛrɛ parce que hali fɔra ko bagaji yɔrɔ bɛ yen ko polisi tɛ se ka se yen voilà merci nka sisan bagajikaw yɛrɛ bɛɛ compte Bashir n b'a f'i ɲɛna donc vraiment o baara ninnu an jɛra k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ wa population n'o ye jeunesse de Bagadaji ani jeunesse de Kɛnzanbo ani jeunesse de la commune 2 olu fana farala ɲɔgɔn kan kosɛbɛ ka polisiw dɛmɛ olu bɛɛ ye dɛmɛ dɔ ye mais ni e ko k'a fɔ ko kunnafoni kana di bon i k'a jateminɛ fana k'a fɔ ko kunnafoni bɛɛ tɛ bɔ polisiso la dɛ kunnafoni dɔw bɛ bɔ kɛnɛ ma minnu ye kunnafoni kɛ a kɛra minnu ɲɛna minnu yɛrɛ tɛmɛ sen fɔlɔ n'a fɔra u ɲɛna olu bɛɛ ye kunnafonidila dɔ ye parce que hali anw yɛrɛ n'an y'a mɛn kɛnɛ ma n'an y'a mɛn fo an ka taa ɲininkali kɛ a sun kɔrɔ donc a ɲinana yen yɔrɔnin kɔ k'a fɔ ko an ka kunnafoni bɛɛ tɛ ta fɛn kɔnɔ tuma dɔw la anw ni kunnafoni ɲɛɲinini walasa an kana na taa fɛn dɔw fɔ fɛn minnu n'a ma kɛ ou bien u kana taa fili don an ka kunnafoniw kɔnɔ sabula Bashir kunnafoni ɲinitɔ la n'i taara bɛn kunnafoni kɛra maa min na ale tɛna n'a fɔ k'a
dagoya yɛrɛ la o ale tɛna fɔ ka dagoya yɛrɛ la wa merci ale n'a fɔ k'a fɔ a kɛra tan walasa i ka tiɲɛ dɔn f'i ka taa se polisiw ma o minnu da t'a la o minnu bɛ kiiri tigɛ la maaw ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i taara olu ɲininka olu mana version min f'i ɲɛna a ka ca Ala fɛ voilà i mana da ɲɔgɔn fɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ tiɲɛ ye a kɔnɔna la mais n'i ye dɔ tigɛ ka bɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a tiɲɛ sɔrɔli ka gɛlɛn quoi bon o dun tɛna anw ka baara sa sabula an tɛna an ka baara dabila k'a fɔ ko information tɛ d'anw ma n'anw ye kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a di ten k'a fɔ ka d'a kan fana k'a fɔ kunnafoni ɲinini baliya tɛ kunnafoni ka taa vérifier ka taa ta a sun kɔrɔ ka taa